maa min bɛ yen ko nafoloko hami b'i la i kɛla diɲɛ natigɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ko nafoloko hami de bɛ e la n'o de kɛ min k'i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i sen don k'i bolo don i ma nafolo sɔrɔ i taara moriw fɛ yen aba u ye nkalon suguya bɛɛ tigɛ i ye i taara taama na ka dɛsɛ i ma nafolo sɔrɔ ka taa ndamana la ka dɛsɛ i ma nafolo sɔrɔ aba nafoloko ala deli a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ tora fata ayinu min n'o di diɲɛmaa ma bi min ti sɔsɔ n'a ti wuli i kɛla fantan sugu o sugu ye k'u y'i siri u y'i dabali u y'i kɔrɔti aba i kɛla maa sugu o sugu ye ni nafoloko ala deli n'i y'a kɛ bilahi i bi nafolo mara dɔnni ye tiɲɛ ye dɛrɛ madenw a ye dɔnni tiɲɛ lamɛn madenw a ye dɔnni tiɲɛ lamɛn aba maa dɔ bɛ yen a ye ko suguya bɛɛ kɛ nafolo kama a ye baara suguya bɛɛ kɛ nafolo kama moriw y'a nɛgɛ ka diɲɛ saraka bɛɛ fɔ a ye k'a bɛ nafolo sɔrɔ mɛ a si ma bɔ a sira fɛ o la aba k'i bɔ o dingɛ kɔnɔ ka nafolo d'i ma tora fata ayinu na aba i ka kɛ bana ye diɲɛnatigɛ kɔnɔ ka den caman sɔrɔ ka nafolo mara diɲɛ ka e tɔgɔ fɔ nafoloko la min n'o nafoloko ala deli di diɲɛmaa ma cɛ o cɛ y'a kɛ muso o muso y'a kɛ bilahi i bi nafolo mara wa ni nafoloko ala deli si tɛ kelen ye aba ale baara bɛ kɛ ni sagajigi jɛma di kuma in bɛ faamuya a ye garibukɛ lamɛn n'o kɛla aw nimisi bi wasa ni tiɲɛ bi fɔ balimakɛ balimamuso u tulo dayɛlɛ i ka tiɲɛ lamɛn kuma in bɛ faamuya moriw mɛna ka aw nɛgɛ ten sa karamɔgɔw mɛna ka aw janfa nin ye nafoloko ala deli tiɲɛ dɔ ditɔ ye min tɛ sɔsɔ n'a ti wuli wa n'i y'a kɛ walayi diɲɛ bɛɛ ka ban ala bi sɔn e bi nafolo mara ni morikɛ min ko a y'i dabali k'i ti nafolo sɔrɔ morikɛ in ta ye nafolo ye wa somakɛ min y'i dabali somakɛ in ta tɛ nafolo ye mori kafiri min ye baara jugu k'i la aba o ta tɛ nafolo ye o nafolo ye ala ta de ye a b'a di maa ma min ka d'a ye wa ala sɔnna ni nafoloko ala deli siri bɛɛ ka kɛ i kan mɔgɔ bɛɛ k'i dabali n'i y'a nafoloko ala deli kɛ bilahi i b'a nafolo sɔrɔ aba maa dɔw bɛ yen u bɛ nafoloko ala deli k'i ye ka siri jugu to i kan aba a ti ɲɛ i bɛ taa mori fɛ yen ka siri jugu to i la aba a ti ɲɛ o la nin nafoloko ala deli ani siritigɛlan de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kuma in bɛ faamuya aba an b'a baara kɛ i ye i kɛla fantan si o si ye ko dɔrɔmɛ ti e kun i bɛ se ka nin nafoloko ala deli in kɛ i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ se ka nin nafoloko ala deli in kɛ dɔrɔn k'a da la ko konatɛ bɛ ka min fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don ko nafoloko ala deli tiɲɛ bi dugukolo k'a ma ban kuma in bɛ faamuya dɔw taala jamana janw na aba ka t'u den kɛ nafolo ye k'u furumuso kɛ nafolo ye k'u senfo dɔ kɛ nafolo ye mɛ a taala ɲɛ wa n ko kɔlɔlɔ b'a bɛɛ la conséquence b'a bɛɛ la mɛ aba nin sagajigi jɛma nafoloko ala deli n'i y'a kɛ a bɛ kɛ ni kuranɛ jɛlen ye conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ wa bilahi hali ni siri b'i kan aba n'i y'a kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ i kɛla diɲɛnatigɛ baara o baara kɛbaga ye n'i ye nin nafoloko baara in kɛ aba i bɛ nafolo sɔrɔ i kɛla tungantala de ye i bɛ jamana jan na n'i ye nin nafoloko ala deli kɛ aba i bɛ nafolo sɔrɔ wa an ye perewu caman yala aba o perewu ninnu tɛ ban n bɛ o dɔ walawala i ye a fɔlɔ ye jumɛn ye aba dɔ nana ne fɛ yan a kɛla salon o y'a sɔrɔ n ma deli ka kuma nin nafolo baara kan a ko ne ma ko karamɔgɔ a ko n dekunna n tɔɔrɔla ɲanina ko n taara moriw fɛ yen sa ka taa somaw fɛ yen ko n ma ɲɛ foyi sɔrɔ n ka ɲɛnamaya la aba a y'a bolo yira ne na baki min b'a tigɛ la a ka ca baki den 3 ye bolola nɛgɛ min b'a tigɛ la a ka ca 3 ye ko moriw ye dɔ d'a ma somaw ye dɔ d'a ma aba wa o t'a bannen ye dɛ sɛmɛ caman tulen don dɔ sirilen don a cɛ la dɔ sirilen don a bolo la ne ko n k'a ye nin bɛɛ kɛ mun kama k'ale ye nin bɛɛ kɛ yalasa ka nafolo sɔrɔ aba ne y'a fɔ a ye n ko nafoloko ala deli ye kelen de ye n'i y'a kɛ diɲɛ bɛɛ ka ban walahi i bɛ nafolo mara
ngonde dɔnnibagaw dɔgɔya soma minnu y'a d'i ma ne t'olu dɔgɔya mais sɛbɛn ninnu bɛɛ bɔ i cɛ la bololanɛgɛ ninnu bɛɛ bɔ i tigɛ la sabu garibukɛ bɛna ala deli min kɛ e ye kana n'a fɔ ko karamɔgɔ dɔ ye baara kɔrɔ dɔ k'i ye ko o jaabi de don o la ne ko a ma n k'a ka bololanɛgɛ bɛɛ bɔ a ka sɛbɛn in bɛɛ bɔ a cɛ la a k'a to garibukɛ yɛrɛ ma an ye sagajigi jɛma baara k'a ye aba wallahi suma billahi baara in kɔfɛ a ma tɛmɛ de semaine kan cɛ in wele a ye bonya kɛ ye o kɔfɛ a voyage la a taala taama na wa su ni tile an bɛ ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ hali sisan n b'a dɔn a tulo bɛ mankan na wa aba seli setɔ min filɛ a bɛna bonya caman kɛ garibukɛ ye wa ni n'a ɲɔgɔnna caman an ye minnu kɛ dugukolo sanfɛ aba dɔ bolibaatɔ nana ne fɛ yen a ko ale haminen don ko ale y'a fa denkɛ fɔlɔ de ye maa si t'ale ka so kɔnɔ min bɛ se ka minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ ko ale yɛrɛ de jɔlen don ni du ye se t'a ye a tɛ baara la mais ale kamana gannen don ale bɛ se ka du mara cogo di ne ko a ma n ko n balimakɛ sigi o don na n y'a lasi n fɛ yen a y'a ka hami bɛɛ fɔ n ye ne ko a ma n ko yala i delila ka baara dɔw kɛ ka tɛmɛ wa a ko k'ale taala mori caman fɛ yen a ye mori caman tɔgɔ fɔ n ye k'a taala olu fɛ yen ne ko baasi t'a la n ko ye baara min k'i ye n'a y'a sɔrɔ sɛbɛn b'i bolo n'a y'a sɔrɔ nasi b'i bolo n'a y'a sɔrɔ bololanɛgɛ dɔ dil'i ma aba n k'a k'a bɛɛ bila sabu garibukɛ bɛna ala deli min k'a ye n tɛ fɛ a ni maa gɛrɛ ta ka ɲagami ɲɔgɔn na a k'a to ne kelen ma n bɛ nafolo ko ala deli k'a ye ni sagajigi jɛma ye n k'a bɛ nafolo sɔrɔ aba cɛ sɔnna a ye fɛɛrɛ suguya bɛɛ tigɛ ka na n'a ka sagasɔngɔ ye ma dɔrɔmɛ minɛ a la a nanen ni sagasɔngɔ ye n y'a lasigi an ye sagajigi jɛma baara k'a ye o don a sila ne fɛ yen aba o kɛlen kɔfɛ ka na bila bi la cɛ ye magasin dayɛlɛ suguba kɔnɔ waati bɛɛ a bɛna bɔ n ye fɔ du kɔnɔ hali kunu bilahi a ye n wele k'a bɛ fɛ ka na bɔ garibukɛ ye n ko baasi t'a la wa aba o maa hakɛya min bɛ yen an ka client kɔrɔw la dan t'o la yɛrɛ a tilala ka invité ka taa fɔ a ka du kɔnɔ an ka wajulu sigi ye a ka maakɔrɔbaw tɔgɔ la ko ala ka hinɛ u la n y'a fɔ a ye n ko ala ka barika don a la wa a ye bonya min kɛ n ye dan t'a la aba n bɛ dan nin yɔrɔ la nka tulo kunnandi aba o bɛ ladilikan mɛn tulo kunnandi bɛ ladilikan mɛn n'i mɛna ka nkalon lamɛn n'i mɛna ka morijuguw lamɛn n'i ye tiɲɛtigi lamɛn sekonin kelen bilahi i b'a dɔn tiɲɛ ye min ye ne y'a f'i ye porte-monnaie magique tɛ bedu magique tɛ valise magique tɛ nin ye ala deli de ye ala nafolo don ala tɔgɔ jɛlen don kuranɛ jɛlen don n'i y'a nafolo ko ala deli kɛ i kɛra diɲɛ maa o maa ye siri kana da siri ma dɛ aba u ka jɔlɔkɔ kɛ k'i siri ni k'i bila boîte kɔnɔ k'a datugu i da la bilahi n'i ye nin nafolo ko ala deli kɛ i b'a nafolo sɔrɔ mori t'a bali soma t'a bali baara jɛlen don n'i ko i bɛ nin bali aba i bɛ to nin ji la bilahi ni nin nafolo ko ala deli kɛra maa o maa ye n'a kɛra cɛ o cɛ ye a kɛra muso o muso ye ni maa ko a b'i dabali aba n k'a tigi yɛrɛ b'i to a la a tɛ se o dabali ye ala ta ye a b'a ɲɛ a ko ma a b'a ci ko o ko b'i kɛ dugukolo kan ala de b'a latigɛ wa n'i ye nin kɛ ala yɛrɛ sɔnna a bɛ fara nafolotigiw kan mais aba ala ma maa min da nafolotigiya kama ala m'i da k'i bɛ se sɔrɔ aba i tɛ ka nin kumakan ninnu lamɛn n'i ye nin lamɛn a ti don i fɛ wa i ti da la i b'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ko dɔ kɛra moriw ka kuma na sa aba mori bɛɛ de ye kelen ye wa mori bɛɛ ti kelen ye o e ye mori 100 lamɛn i ye konate lamɛn sisan e b'a dɔn konate bɛ ka min fɔ ani mori tɔw bɛ min kan o ti kelen ye o tɛ kelen ye dɛ o la aba nin ye tiɲɛ dɔ ye n'i bi da la n'i ti da la dɛ nin ye nafolo ko ala deli 100% ye o tuma waati koronga ma n bɛ dugawu kɛ n lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ n b'a fɔ rabbana zolamna anfusana wa in lam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa ban ya baara daminɛ ne diɲɛ bɛɛ bɛna bɔ a kalama fɔlɔ la an kun b'a kɛ dugu la an b'a kɛ an yɛrɛ dɔnmɔgɔ kelen kelenw ye a n'an kɛrɛfɛ mɔgɔw mais aba
maaw ka weleli cɛyala ne ma ko moriw y'u sɛgɛn moriw b'u ka wari minɛ ka dun foyi ti ɲɛnabɔ ne ko baasi t'a la n bɛna kariya sa ka nin nafolo ko ala deli n b'a da kɛnɛ ka diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ a bɛ faamuya o tuma ni ala y'a kɛ k'i garizigɛ donna la an bɛna mɔgɔw ta la mais maa caman tɛna ta la quoi mais ni ala y'a kɛ n'i y'an wele aba ni ala y'i ka sababu d'a ma a ka ca ala fɛ an b'a baara kɛ ala k'an bɛn sababu ma ala ka laɲiniw sabati ala ka hamiw dilan ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala k'o kɛ ala y'a bonya kama soli ala nabi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh